Anga foli ani walenyuma dombe kanyeshi oma ni kuma imba soro omunu sigilembe jabaranu koro yasa famiyali bise ka soro ofe TV Shirifla bamananga kuna fonuna minu mena walawalike awye mali kuna fonu ani jien fanwere tawla amba fo awena ngoniya akuma seli ina fo la de la kola sanwo san Mali al-Islamé dine nyamago ka faranyogon kan jekuluba groupement des leaders spirituels musulmans di Mali manyema Mali al-Islamé demento ansaru nyejoro a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara afurumuso tanti Haidara Fatmata Traoré abe kira Mahamadou Kishi ani nema bay ademso ka bangeni nyanyanu ke sanwosa ni nyinanta ya atako tani flane mi baraw belajeli kera a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ka du nana bankoni jangine bugula na baraw belajele denfaya tumbe ale yere bolo anga nyinninkelaw femme Samaira Sanogo ani Ibrahima Koulibaly Fuseni Keita anga nyamada u ka soro lofe Al-Fatiha kalani ka fara kira kan solika ani demsenu nga nyogonda misenu ni oye jeu d'enfant o de kera kan kene sanuma in baraw bedamne kene do mini abe talike Al-Islamé dine musoba do ka bangenu la nyanamayali kan ni oye amba Fatimatu Zahraw ye ala ka jembe ama ale anga kiraba Muhammad kisi ani nama be ama o demso sanuma ye ni kene bade kene mina anyogona macha amba tanti Fatmata Traoré ale de ni kene sigi senka kanga ni sodiani amba Fatimatu Zahraw bangeni Fatimatu Zahraw mina ale kera ladege bali Fatmatu Zahraw me na le kera muso jogo batiki ni muso ka dungare de ale nan kanga ale de fleka ale ladege Fatmatu Zahraw ni sodia mbana bi dan foite ala ambe ankara mogo fo ka barkada ala ka sijani kene ya rabbi ala ko dama sanwere ni kene chama be ala bulu ya rabbi ala ka ni kene chama no ya anye ni kene mini anyema ya tume amba bolo ni oye madam Haidara tanti Fatmata Traoré ni asigili sababu bora ale yere de la kasangani amba Fatima ka bangani ni sondia wale yawe madam Haidara tanti Fatmata Traoré ka yamaru kononana ni kene sanma ma kunche abada fo tashi blakera ka nyeshi dine inchesri baga daw ka demba yauma ni oye ansaru tonde ndo minu ye u yere di ala ka dine baralima ni u segina ka ta ala ka hinena demba ya minu ni obe ukoya maloboro ka se wari chama ma o taraka di oluma ka se bonyama segi jonjon chama weruma alhamdulillah rabbil alamin ani sojalo no wanyagarle no ka beni aywa Fatma Zahra ka bangeni sailamaye ambana anga musokoroba min labe sawonsa kene ni ya kene yere laje ibado ngabo kene barkala maldo kene la hormaleno kene wasaleno sabu kene sigira munun kama alhamdulillah wala rambe kene re kono o kuma na ambala ka no ye amba kene de na Fatmatu Traoré aben nge sawonsa abe salama wule ka bo fambela jele fe kana ubina kana amba Fatma Zahra alayha salam aka jogo bawu naga nyina kala jogo munaye sabali munyu ani dina do ngonyuma abuno munu nyefo aywa ambala ko bina tali do ko la an fala ko be tali ko la jama be tali ko do la wala saka sego o ku yere fana bolo misali nyuma yo ka nyina la ka kunu la ka bidlano ye amba Fatimatu Zahraw ka bangeni la nyana mayali fenye mini abe joroba ta kosobe Islamé dine yere kononana bar sab kadaka a bangeli la nyana mayali yere ba yira ka fo ko dendo mini akanu tumbi afala ni o kira Muhammadu kisi ani nema be ama kase akademba ya ubela jelima o kadara kono amba ni o madam Haidara tanti Fatmata Traoré abe ni kene la nyana maya ni ani anaka nafule kamini wakati jan temenuna o senfe boya masekin kera kanyeshi Fatmata toko do ma kene inka alhamdulillah rabbil alamin ni kene nunu era de Islamé ni mbala o ni kene nunu nyenamayali sabla Allah subhanahu wa ta'ala de ko alquran bayna ako man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub kuma oma no de be alaka tamashiu ulubonya ko ye alansalanya doye donc ma chite ni kene sigi fo ka sura bisra alanye ma te ni kene sigi fo ka sura be ala fe avec kira somo bele jele fe donc ni kene nunu be sigi ku nyenamaya wala sa ma ka Zahra do ay bara munu ke jena wala sa ko logiciel ano application sigu yere la ka ke Zahra la de jena la fia bike ni muso be Fatma Zahra donc ala de
o ye wasa yo nin kɛnɛ yɛrɛ hakilina ɲuman bɔra maa min na ni o ye madame Aidara tanti Fatumata Traoré wale ɲuman dɔn caman kɛra ka ɲɛsin a yɛrɛ ma ka sanga ni a ka nin wulikajɔ baara ninnu ye ni o jɔnjɔn dɔw bɛ tali kɛ denmisɛnkulu ka bonyamasegin kan ni o bɛ wele ko association la Main de l'espoir ka se bonyamasegin caman wɛrɛw ma minnu ni olu kɛra ye kɛnɛ in kan an fa ani an karamɔgɔ ni ale ye silamɛya diinɛ dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seydi Sherif Usman Marane Aidara bonyamaseginba kɛra a yɛrɛ ye an ba Fatima ka bangeni nisɔndiya kɛnɛ kan min ni o hakili ɲuman bɔra sigida 6nan maire kɔrɔyɔrɔ la ni o ye Sulemani Daɲɔ ye ka sababu kɛ a ka wulikajɔ baaraw ye Mali jamana kɔnɔ. Wala laseli tun bɛ ka kɛ Fatumata Yaya Kane fɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka san nataw yira bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na hali bi an bɛ to Bankɔni Jankinɛbugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Sherifula duba kɔnɔna na Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɛyɔrɔ an fa an'an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Marane Aidara kɛnɛ kɔnɔna na a nisɔndiyalen a ye dakuruɲɛ fila fɔ an ka ɲininikɛlaw Samara Sanogo Ibrahima Kulibali Fuseni Keita an ka ɲamada a ka fɔtaw fɛ an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala wale ɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba in kan ni Muhamadu do sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka sɔli a so dindo sanimanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan k'an ka foli ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ se yɛrɛ se nin kɛnɛ in kan k'i ka baara bila ka na yan an bɛ dugawu k'a tigiw ye u ni hami minnu sera yan ani min bɛ an yɛrɛ la ya Rabbi Ala ma bɛɛ dilan la sini kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o d'an ma Ala k'an wasa Ala k'an sutura an bɛ kɛnɛ min kan bi wula in na kɛnɛba don an balima ninnu bɛ nin labɛn san o san Fatumatu Zahara a ka bangeni u b'a nisɔndiya kɛ Seydina Ali u ka bangeni u b'a nisɔndiya kɛ El Hassan wal Hussein u bɛ olu fana ka événement bɛɛ kɛ n'o ye Alakira bɔnnaw ye sallallahu alaihi wasallam an b'u fo an bɛ dugawu k'u ye u y'a kɛ ni ŋaniya ɲuman ye min ye ani kira somɔgɔw kanunu min ye ya Rabbi Ala k'u fara ɲɔgɔn kan alijinɛ kɔnɔ silamɛ ɲuman bɛ Alakira n'a somɔgɔw fɛ sallallahu alaihi wasallam o la an balima minnu farala an kan an ka foli b'u bɛɛ ye an ka maire a ye bonyaba min kɛ nin a sara bɛ Ala bolo ale ye mɔgɔ min y'an bonya k'a sɔrɔ bi ma se o sira in a m'a bila ani an karamɔgɔ min nana ɲɔgɔn fɛ n'o ye Cheikhna Jawara ye an n'a jɛra Ala de kama hɔrɔn don layidutigi don u sara bɛ Ala bolo Usayi Jabate a n'a baarakɛ ɲɔgɔnw an ka foli b'u bɛɛ ye an ka alimamiba fana bɛ yan n'o ye Namakiri ye Ala k'a sara hɛrɛ la an karamɔgɔ caman de bɛ kɛnɛ kan yan minnu y'u ka baara bila ka na mana n b'a fɔ kuma bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan cɛ minnu bɛ yan muso minnu bɛ yan ani minnu ma yan sɔrɔ dɔrɔla kama an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ kira somɔgɔ sanuman ninnu kama an ka hamiw Ala ma wulila gɛlɛya bi mɔgɔ minnu kan Ala k'u ka gɛlɛya wuli bana bi minnu na Ala k'u kɛnɛya min ta ye denko ye Ala ka den d'o ma min ta ye musoko ye Ala ka muso d'o ma min ta ye cɛko ye Ala ka cɛ d'o ma mana an b'a ɲini Ala fɛ an ka jamana Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ an balima minnu bɛ kɔrɔn fɛ ani minnu bɛ cɛmancɛ la kaadɔw bozow a tɔgɔ ye di filaw ani bamananw kɛlɛ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ya Rabbi Ala ma banna Ala ka kelenya don jamana in kɔnɔ Ala ka bɛn don jamana in kɔnɔ Ala ka jamana in kɔlɔsi Ala ka jamana in kisi Ala k'an bɛɛ laban ɲɛ amina ya Rabbi hali bi ani Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usman Marane Aidara a denmuso n'o ye Seyidat Asitan Aidara ye a ye a bolo fa k'a to ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin kalanso ma kalanso min n'an b'a wele ko Centre Darul Zahara n'a bɛ Moribabugukaw fɛ yen nɔ
fɛn ye moustiquaire caman ale ni balo k'o ta k'o ɲɛsin u ma n'a hakilina ɲuman bɔra tanti Haidara Fatumata Traoré la baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra dimanche don février kalo tile 24 san 2019 a kɛra maaba caman ɲɛna an ka ɲininikɛlaw Tata Touré ale ni Ibrahima Kulibali Sirifila Jabarani tɔgɔ la an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Ni bara min kelen filɛ ni n'a bɛna dɔ fara Centre Darul Zahra ɲɛmɔgɔw ka kalanden ladon kan a bɛ don kadara min kɔnɔ o de ye Alakira kisi ani nɛɛma ba ma ale denmuso ka bangeni nisɔndiya ye ale min kɛra musoba ye min n'a dɔnna ni silamɛya jogobaw ye fo ka taa se adamadenya yɛrɛ jogow n'a kɛra ladegefɛn diɲɛmɔgɔw fɛ ka da a ka kodɔn a n'a ka kɛwale ɲuman caman kan fɛn minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka di nin kalanyɔrɔ in ma o bɛ tali kɛ sanke 20 kan k'o kɛ sumaya banakisɛ kɛlɛlan ye togoya min na nin kalanden ninnu bɛ se ka kisi ka bɔ nin bana kofɔlen in tɔɔrɔ ma eau de javel carton 2 safinɛmugu carton 1 kulikoro safinɛ carton 10 ka fara gato bɔrɛ 2 kan mɔgɔ ni nana hɔn ye fɛnba de i n'a fɔ silamɛya yɛrɛ b'a fɔ cogo min na n'a b'a fɛ ka ɲɔgɔn kanu aw ka ɲɔgɔn ladiya o san o san aw bɛna ni lajɛlifɛn digi kalandenw ma yan nɔ kalanden caman caman bɛ yan nɔ serifudenw b'a la yatimɛdenw b'a la maa wɛrɛ fana denw b'a la voilà donc o de ka lajɛlifɛn min dira anw ma a bɛ to an kɔnɔ san o san wa an sigilen don n'a ye fana k'a fɔ ko aw hakili b'an na voilà Usa Jabate ko n'aw nana k'a ka foli fɔ aw ɲɛna k'a ka foli fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ba in na n'o ye an ba Fatumata Traoré donc a bɛ ka baara min kɛ ni baaraba don a da ka mɔgɔ min n'i ka sɔrɔ ta k'a don ahlulbaytu ka ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya Ala ka denmuso donc o ye fɛnba ye. Ni waleya ɲuman min kelen filɛ ni a bɛ tali kɛ ni an fa ani an karamɔgɔba a se yiri Sherifu Usmane Madani Haidara ka hakilinaw ye n'o ye hinɛ ani makari ye ka ɲɛsin i mɔgɔɲɔgɔnw ma yaasa ɲɛnamaya hɛrɛ o bɛ se ka bɛɛ lajɛlen nasɔrɔ fɛn min ye nin kalanyɔrɔ ɲɛmɔgɔw ye u ye nin waleya kelen in kanu kosɛbɛ min n'a kɛra Madame Haidara fɛ wa u hakilila tigɛlen don k'a fɔ nin waleya min kelen filɛ ni a bɛna kɛ dɛmɛba de ye nin kalanyɔrɔ in ma ka daminɛ denmisɛnninw ladon ko ɲuman kan fo ka taa se u ka kɛnɛya ɲuman sabatili ma. Association Albeti tɔgɔ la ani Jafar tɔgɔ la an b'a fɔ a ɲɛna ko a barika a ye a y'a dabɔ min kama ya Rabbi Ala ka a ko ye a diyɔrɔ caman tun b'a bolo min tɛ yan ye nka n'i y'a ye a ye yan kɛrɛnkɛrɛn sababu caman b'o la ani kun caman b'o la o kumana man ɲini Ala subahana wa taala fɛ a y'a bɔ nafolo min na Ala ka barika don nafolo la Ala ka ni a balimaw ani an ka cɛkɔrɔba Ala k'u kɔrɔ ɲɔgɔn fɛ u bɛ laɲini fɛn fɛn ɲini stock in kɔnɔna na ya Rabbi Ala k'o kɛ sirifila ye hali bi u ka courage ta ka Zahraw jogow ladege bi don dɔ la u fana bɛ kɛ don dɔ la mɔgɔkɔrɔbaw ye ka Zahraw jogow don u denw na ka Zahraw jogobaw ladege don dɔ la min tɛ bi ye donc an contannen no o occasion in na ka na cadeau d'u ma k'u la nisɔndiya k'u la ɲagari ko Fatima kira den kanunen kira ko den min ma ko a bɛ alijinɛ filɛri kasa ta den min na donc ko la u na nisɔndiya o den ka bangeni la. Donc on est très heureux aujourd'hui. Donc an b'a fɔ ka barikada k'an ya école-so yɛrɛ ɲɛmɔgɔw fɔ k'u barikada. Nin kɛnɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni kuranɛ kalan ye yaasa bɛn ani basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ. Sigiliba dɔ kɛra tɛnɛndon février kalo tile 25 san 2019 Centre International de Conférence de Bamako CICB kɔnɔna na min bɛ tali kɛ fɛn min ye kɛnɛya kow ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛli ma n'a bilara sen kan Mali gouvernement fɛ ka tɛmɛ ni a ka minisiriso min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ani bɛsɛya ma an ka jamana kɔnɔna na Sajo Sidibe ani Seydou Ɲare u bɛ ɲɛfɔli k'a la an ka ɲɛmadiw ka sɔrɔlenw fɛ. Baara ninnu nun donna ni an ka jamana hymne national de fɔliw ye baara min n'a daminɛ février kalo tile 25 a kun bɛ taa cɛ fo février kalo tile 28 a kun b'a dɔ ye walasa fura bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ baasi ye masi kelen-kelenna ma ani walasa malidenw bɛ se ka furakɛ cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ musakaba ye minisiri min tun bɛ kɛnɛ kan ni ale ka cɛw bɛnnen bɛ jamana taabolo koɲɛw ma ani jɛya sira kan ale y'a ka nisɔndiya jira ni ka tila ka foli ani tanu ye ka ɲɛsin kɛnɛyaso minisiri ma a ka cɛsiri ka ɲɛsin malidenw ka kɛnɛya sabatili ma Mali dɛmɛbagaw minnu tun bɛ kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ k'u bɛ Mali kokɔrɔma don fo ka taa se a danna sabula ne ko kɛnɛya i ko mɔgɔninfinya fɛn fɛn bɛ tali kɛ mɔgɔninfin ka kɛnɛya kan ko ye wulu haminako dɔ ye o de hukumu kɔnɔna na fɛn min dɛmɛ ka ɲɛsin Mali ma furakɛliko a n'a musakakow ta fanfɛla la ko o tɛ jɔrɔna ko ye ko o bɛɛ ɲɛnabɔlen don olu fɛ ka ban fɛn min ye hakilisigi kuma ye ni mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko ye tare ye ni denmisɛnnin banana o b'a yɛrɛ k'a fɔ fura sɔrɔli ye diyagoya ye o de hukumu kɔnɔna na Mali gouvernement
a y'a ŋaniya ka nin hakilina in kɛrɛnkɛrɛnya walasa kɛnɛya tigilamaw u bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na ni ka se ka gɛlɛya fɛn fɛn bɛ kɛnɛya baaraw la ka se ka olu nɔgɔya. Nin hakilimaya in a bɛ sigi bolo 3 de kan. Kɛrɛnkɛrɛnya la denmisɛnninw ka furakɛli, jamana ɲɛtaga ani fɛn min fura ɲɛnama sɔrɔli k'a ɲɛsin maliden bɛɛ ka kɛnɛya ma. Jamana ɲɛmaa min ye kɛnɛ in kun cɛ a y'a jira k'a fɔ ko k'a bɔ bi la denmisɛnnin fɛn fɛn b'a daminɛ san 0 fo ka taa san 5 ani jeliko dɛsɛ bɛ maa minnu na ani fo ka taa se muso kɔnɔmaw ani muso jiginbagatɔw ani ko maakɔrɔba minnu si b'a daminɛ san 70 ko olu bɛɛ ka furakɛliw bɛ kɛ Fufalaki jamana lopitalibaw ani a CSCOM bɛɛ kɔnɔ ko o furakɛli bɛ kɛ Fufalaki. Ibrahim Bubakar Keita a tɔnuna kɛnɛ in kan kosɛbɛ ni hakilima ɲɛnama in na ka ɲɛsin malidenw ka kɛnɛya sabatili ma. Ibrahim Bubakar Keita ka kuma kɔnɔ ko maliden bɛ ka kɛnɛya o sabatili o y'ale haminako dɔ ye. Kɛnɛ in kuncɛra ni jafilɛli ye ani an ka ɲɔgɔlɔnbɔlaw. N'an bɔra Bamakɔ an b'an kunda Nara kan fanga ɲini jɛkulu ADEMA PHJ a ka bolofara min bɛ Nara cercle kɔnɔna na o y'u ka sigili belebele dɔ kɛ min kɛra dimanche don février kalo tile 24 san 2019 n'a kɛra sabu ye yaasa parti ɲɛmayaso ka fara tɔndenw kan u bɛɛ lajɛlen ka sigi kɛnɛ kelen kan ka ɲɛfɔli kɛ degun ani gwɛlɛya minnu bɛ parti kɔnɔna na u da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma. An ka ɲininikɛla minnu tun b'u nɔfɛ an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔ olu fɛ. Ni lajɛrɛ belebele in n'a labɛnna fanga ɲini jɛkulu ADEMA PHJ mɔgɔw fɛ u ka bolofara min bɛ Nara cercle kɔnɔna na n'a ka laɲini tun ti dɔwɛrɛ ye yaasa parti ɲɛmɔgɔyaso ka bɔ Bamakɔ ale ni parti tɔndenw minnu bɛ Nara cercle kɔnɔ u ka se ka sigi kɛnɛ kelen kan dekun ni gwɛlɛya minnu bɛ parti kɔnɔna na Nara cercle kɔnɔ ani jaabu minnu sɔrɔla u fɛ kalafili tɛmɛnenw na yaasa u ka se ka ɲɛfɔli kɛ u bɛɛ lajɛlen na min kɛra wasa ye parti ɲɛmɔgɔw bolo Nara cercle kɔnɔ. Bi lajɛ kun ye min ye biroba mɔgɔw nana kana an n'u ka ɲɔgɔn kuma kana masala de la pour que ADEMA bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na u nana an masala la parti yɛrɛ bɛ lahala min na gɛlɛya minnu b'an kan élection tɛmɛnenw la minnu bɔra a la ani élection minnu bɛna min bɛna kɛ gɛlɛya minnu bɛ yen an bɛ se k'olu basi cogo min o y'u nakun ye an ye réunion k'olu kan an kuma fɛn caman bɔra a la an ka association 11 bɛɛ a bɛɛ mɔgɔ kun bɛ yan a bɛɛ mɔgɔ kun bɛ yan donc an bɛ professeur fana a bɛ yan donc n'a yɛrɛ fana bɛ kɛnɛ kan aw yɛrɛ y'a ye a fana bɛ yan ani bureauba mɔgɔ minnu nana an ka commune 11 bɛ a bɛɛ bɛ yan donc an ka maire ADEMA fɛn fɛn bɛ cercle kɔnɔ fana a fana bɛɛ bɛ yan bi parti bɛ lahala min na Nara cercle kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ Nara cercle kɔnɔ ADEMA de ye Nara cercle parti fɔlɔ ye. Nara cercle musow u ka babu sentigi n'o ye madame Traoré Sumare ye ale nisɔndiyalen nin sigiliba in na a ye foli ani barikada ta ka ɲɛsin tɔnden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma Nara cercle kɔnɔna na ni ka tila ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin jɛkuluba min bɔra Bamakɔ ka na kɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen seereya ye. Nisɔndiya don parce que an tɛ se k'a bila an kunna yɛrɛ n ko Nara ka jan cogo min Nara sira ka jugu cogo min na comité exécutif ka se ka bɔ ka na o de jara anw ye fɔ ka tɛmɛ donc o ye nisɔndiya fɔlɔ ye. Nisɔndiya filanan ye fɛn min ye Nara ADEMA problème tɛ anw fɛ aw yɛrɛ y'a ye kabiri kunun aw nana an b'an senkun kan an ye manifestation min k'aw ye aw y'a ye jama bɔra cogo min na militants kɔntana cogo min na o diyara an ye bi conférence la a y'a ye an ye fɛn min fana fɔ militants ye fɛn min fɔ nisɔndiya b'a la ani u ye kuma minnu ɲini délégation fɛ a y'o bɛɛ mɛn o kumaw ye juma ye vraiment k'a ɲini CE fɛ ni ko minnu bɛ yen u ka to k'a f'u ye a tan élection bɛ bɔ wa élection tɛ bɔ wa olu pɛrɛlen don n y'o de fɔ aw ye u ko yɛrɛ ko tako kelen ni Ala sɔnna a ma u y'o de fɔ ni Ala ye élection bɔ u ko tako kelen donc an b'a ɲini vraiment comité exécutif fɛ ni élection bɛ bɔ n'a tɛ bɔ ni date min bɛ yen u k'o fɔ joona militants ye. Fanga ɲini jɛkulu ADEMA PHJ a ka bolofara min bɛ Nara cercle kɔnɔ u ka nin sigiliba in n'an b'a wele ko rentrée politique n'a kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadan ye bari sabula maabaw caman yera kɛnɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnniyala Mali jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ professeur Jɔnkunda Traoré n'ale ye Nara secrétaire politique ye fanga ɲini jɛkulu ADEMA kɔnɔna na a nisɔndiyalen a ye foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin Nara ka bɛɛ lajɛlen ma ni ka tila ka a ka tɔndenya fanga ɲini jɛkulu ADEMA kɔnɔna na o sɛmɛntiya tɔnden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye. Ni nisɔndiyalen de sera yan nisɔndiyalen de bɛna bɔ yan kabini an nana an sigi an ye min kɔlɔsi ADEMA tɔndenw u ma falen hali dɔɔni
u tun bɛ cogo min kunu u b'o cogo kelen na bi u y'a fɔ fana sini ni sinikɛnɛ n'an nana an b'u sɔrɔ cogo kelen na u bɛ yan u bɛ adama de ye u bɛ Mali de ye u bɛ farafinna de ye n'o fɔra ye kaban ni nisɔndiya i bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini i bɛ fɔra ɲini Ala fɛ dɛ o tuma ka adama tɔndenw fɛn fɛn nana ka bɔ balew ni Ala hinɛw la ka taa fɔ Gire ça fait plus de 350 km ka n'an ka ɲɔgɔn ye in na k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ye halisa u k'u cɛsiri nara ye u k'u cɛsiri Mali ye u k'u cɛsiri farafinna ye b'a dɔn fana an bɛ min ɲini u fɛ vraiment ni Ala sɔnna u b'a kɛ an jigi b'u kan halisa k'u cɛsiri kɛlɛ ma ban baara ma ban an bɛ a yiraw la k'a fɔ ko nin baaraba ninnu n'a bilara sen kan fanga ɲini jɛkulu adema maaw fɛ Nara cercle kɔnɔ a baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna ni foli ani barikada ye ka taa bɔ Nara mɔgɔbaw a ladalatigiw a dugutigiw a n'a diinɛ ɲɛmɔgɔw ye min bɛɛ lajɛlen kɛra Abdelkarim Konate n'ale tun ye jɛkuluba in ɲɛmaa ye ale ka bonya kɔnɔna na a n'a ka yamaruya kɔnɔna na sigiliba in kun cɛra kulon ani nisɔndiya ni bonya ani karama kɔnɔna na. N'an bɔra Nara an b'an kunda Masinakaw fɛ yen nɔ fanga ɲini jɛkulu Alliance pour la solidarité au Mali ASMA ale ye lajɛrɛba dɔ sigi Masinakaw fɛ yen nɔ min kɛra sibirido février kalo tile 23 sanba 2019 min kɛra sabu ye ka parti tɔndenw Masina kɔnɔ an'u ka wasadenw ani parti kanubaw n'a lafasabagaw u bɛɛ lajɛlen ka ye kɛnɛ kan yasa ka hakilinataw falen ni ka tila ka bilasiraliw di ɲɔgɔn ma an ka maa minnu tun b'u nɔfɛ Samayira Sanogo ale ni Samba Traoré an ka ɲamadaw ka sɔrɔlaw fɛ. O bɔra Masina fan bɛɛ lajɛlen fɛ walasa ka se ka na Sheikh Mahi Aidara denw wele kan jaabi ka d'a kan nin ye sigi ye min nafan ka bon kosɛbɛ bɛn ani keleya sinsinli la an ka jamana kɔnɔna na dakuruɲɛ kelen Abdoulaye Mahi Aidara a n'a balimaw ka nin taama ye Masina kɔnɔna na bɛɛ u ka ŋaniya ɲumanya yira min bɛ ta ka ɲɛsin an ka ba Maliba ma cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se bɔ da kelen fɛ ka don da kelen fɛ walima o min bɛ kɛ sababu ni ka bɛn ani yafa ɲɔgɔnma sinsin bɛɛ lajɛlen dusukun na dakuruɲɛ kelen o n'a mɛn o ka fasoden ɲumanya kɛnɛ kan Masina. An nana min fɔ an ka kalandenw ye an n'an limanɔw an n'an balimaw o de ye fila t'an fɛ an ka kalanden minnu bi yan ka jira u la yen nɔ Sheikh Hadaratul Mahiya a bɛɛ lajɛlen bi ka ASMA de dɛmɛ bi ni kamalen cɛ fila min filɛ nin ye min b'a to n'u ka mandat tɔ ye kalo 3 ye n'a banna Ala bɛ se k'u segin ka taa assemblée kɔnɔ an ka jama bɛɛ lajɛlen ka voter ASMA ye min b'a to u bɛ se ka taa assemblée kɔnɔ o de y'a natɔ ye sɔgɔma Ala ka na ni bɛn ye maliden bɛɛ lajɛlen an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ fitinɛ min b'an ka jamana kɔnɔ Ala k'a sisa bamadenw minnu b'an ka jamana kɔnɔ Ala ka hakili ɲuman d'u ma min b'a to u bɛ se ka kɛlɛ bɔ jamana in kɔnɔ u ka segin ka na maliden ma k'an ka jamana lafiya an ka kɛ kelen ɲɛmaa ka se ka baara kɛ a sago ma kɔngɔ minnu fana bɛ yen u ka se ka da ka sunɔgɔ k'u ka baara kɛ u fɛrɛ ma an nana ka dɔw wele k'a de da an b'o dugawu fana de kɛ su ni tile. Honorable Aboubacar Ba ASMA CFP parti ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la a ye foli ani tanu ta k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ fɛn o fɛn ye sen bɔ e kɔnɔ kɔrɔ walasa ka se ka na ni wele kan in jaabi ni ka tila ka bonyamasegi ani waleɲumandɔn ta k'a ɲɛsin Sheikh Mahi Aidara denw ma u ka cɛsiri la faso jɔli la. Sababu min ye se yan c'est que ni segu belebeleba ni min filɛ n kɛrɛfɛ ale de nana n'a ka jama ka don ASMA na o ye koba de ye an bolo o ye donba de ye an bolo président Soumeli Boubou tɔgɔ la ne ye ASMA 3e vice président de a tɔgɔ la an b'aw fo k'u bɛɛ bisimila na Ala sɔnna ma an bɛ jɛ ka sigi an bɛ jɛ ka dilan jamana ko de don donc an nisɔndiyalen don jama wasalen de tun bɛ yan mɔgɔ tun bɛ yan denmisɛnnin ta bɛɛ ye jama mɔgɔ wasalen de donc an nisɔndiyara an kɔrɔtalen don. Ni kɛnɛ min kɛra sababu ye maa caman ka se ka kalenkasiyɛn kɛ ASMA CFP ye k'a yira k'a fɔ ko olu na o dɛmɛ don nataw la cogo min na o bɛ se sɔrɔ ani min fana sen fɛ ASMA CFP tɔndenw minnu bɛ Masina o y'o ka danaya kuraya Soumele Boubou Mayiga kan o min ye parti ɲɛmɔgɔ ye a baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni dugawu don ye ka ɲɛsin an ka jamana ma cogo min na bɛn ani keleya yafa ɲɔgɔnmɔ o bɛ se sabati bɛɛ lajɛlen dusukun na cogo min na.
Ambe segin kana Bamako yan no jɛkuluba min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a ɲɛsinin bɛ sogoko ani baganko ma n'an b'u wele ko association des transformateurs de la filière bétail viande du Mali u y'u kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi min kɛra karido février kalo tile 24 san 2019 Mali kunnafoni dilaw ka soba kɔnɔna na n'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka kunnafoni lase kunnafoni dilaw ma min bɛ tali kɛ u ka tɔn gafe sɛbɛnw ani yɛlɛma minnu bɛna don a kɔnɔ an'u ka sankura baara bolodalo yasa ka ɲɛfɔli kɛ u kan an ka ɲininikɛlaw Mahamadu Ben Sherif Sumano ale ni Seydou Ɲare an k'u ka sɔrɔliw mafilɛ. Ni kunnafoni di kɛnɛ in sigira maaw fɛ maa minnu ka baara ɲɛsinen don sogo la baarali ma a kun de ye walasa ka ɲɛfɔli kɛ kunnafoni dilaw ye san 2019 kɔnɔ u ka baaraw bɛna boli fɛn minnu kan u ka laɲiniw ye fɛn minnu ye kunnafoni di kɛnɛ in sigi kun ye o ɲɛfɔli de baara min sigi fɛn fila de kan o ka tɔn tagabolo a sariyaw a n'a kunkanfɛnw o ka bunu baara de kɛ bi ayiwa an bɛ fɛ ka k'an ka tɔn don cogo ye nka an ka tɔn bɔ cogo ye nka k'an ka tɔn musakaw ye nka k'an ka tɔn fɛn cogo bunu o baara de kɛ n'a bɛ f'o ma ko statut règlement n'o o validera waati min na ayiwa san min b'an filɛ nin sisan o bɛna mun baara jumɛn kɛ donc parce que jamakulu dɔ de ye danaya d'o kan n'o jamakulu filɛ nin yan donc o bɛna baara de boloda ayiwa an bɛ fɛ ka nin baara de kɛ san kɔnɔna na jamakulu b'a fɔ an jɛnna n'a ye an ma jɛnna a ye nin fara kan a ye nin bɔ a la donc o bɛ n'o de kɛ donc n'o bɛnn'o kan o fana bɛ valider donc ka sɔrɔ ko papier las'an ma an bɛ sɔrɔ k'o dɛmɛ cogo min na an b'o dɛmɛ o cogo la. U ka kumakɛla y'a ɲini a baarakɛɲɔgɔnw fɛ k'u ka bɛn k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa u ka laɲini ye fɛn minnu ye olu ka se ka sabati ka d'a kan ko kɔnɔkulu jɔlen de bɛ bi fɔ. Ne sewalen bɛ nin kɛnɛ kan ka da mun kan ni ye nin jama yɛrɛ bɔlen ye k'o faralen ɲɔgɔn k'a yɛrɛ ka fɔ o ma dɛmɛ ɲini mɔgɔ si fɛ gouvernement m'o dɛmɛ mɔgɔ si m'o dɛmɛ fo yɛrɛ ka hakilina n'o ka dɛmɛ yɛrɛ donc cela va de soi que an ka wuli ka na ka n'o soutenir u ka walimaya na an sekun y'o de ye yan bi o bɛna baara min boloda k'o dɛmɛ k'o bɛn sira walasa baara min bɛ se ka sen sɔrɔ parce que o tɛ se ka tɔn ni papier sɔrɔ tant que o ka statut règlement n'o ma a valider donc o tɛ se ka récépissé sɔrɔ fana tant qu'ils ont pas un plan d'action qui sera évalué en fin d'année donc c'est pour cela ne y'a ɲini o fɛ o ka baara kɛ ni hakili ye o kana kɛ ni dusu ye o bɛ se ka fɛn min kɛ san kɔnɔ objectivement o k'o boloda o tɛ se ka min kɛ o kana o boloda o kana fɛn fana sous-estimer k'a fɔ an bɛna évaluer an ka fɛn fitinin boloda k'a fɔ san yɛlɛmani k'a fɔ an ye baara kɛ à 100%. Non, l'objectif n'est pas ça o kana fɛn fana boloda à l'évaluation o kana se ka dɛsɛ k'o kɛ donc soyez objectif o bɛ se ka min kɛ min bɛ bɛn jama ma o k'o boloda. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kunnafoni di kɛnɛ in kun cɛra ni dugawu don ye walasa u ka baaraw bɛ se ka sabati u bolo cogo min na. walasa k'u ka sigiliba ko 12nan baaraw kuncɛ nisɔndiya ani bonya kɔnɔna na lafasalikulu min sigilen bɛ ka ɲɛsin pharmacie baarakɛlaw ma bakuruba la n'an b'a wele ko sinapo u ye suba dɔ labɛn min bɛ kɛ nisɔndiya ye ani dumuni caman kɛli ye u kanubagaw ani lafasalibagaw fɛ ni n'a kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa baaraw bɛ se ka kuncɛ cogo min na ka an bɛn ko boloda ni ala sɔnna waati wɛrɛw nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra an ka centre international de conférence de Bamako CICB kɔnɔna na an ka ɲininikɛlaw Al-Amidou Badini ani Seydou Ɲare nka a bɛ lakali Fatumata Yaya Kane fɛ an ka ɲamada ka fɔtaw fɛ. Nin nisɔndiya kɛnɛ in ni u k'a ma ko soirée gala a ma lawuli dɔwɛrɛ foyi kama fo ka kelenyaw balimayaw ani jɛɲɔgɔnya siraw sinsin pharmacie baarakɛlaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ nisɔndiya kɛnɛ don o dama fana tɛ pharmacie baarakɛlaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ don min ni bonyamasegi bɛ kɛ baara in ma cɛsirilen dɔw fana ye o bonyamasegi in kɔnɔna na maa 4 de sugantira ni ka jɔnjɔn ta ka di u ma pharmacie baarakɛlaw la ni olu jɔnjɔnw dɔw bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔya jɔnjɔnw ka se kɛnyɛrɛ ye jɔnjɔnw ma ni o ye entreprenariat ye ani ɲinini jɔnjɔn ni o ye recherche ye ka se pharmacie yɛrɛ ma ni o ye officine ye. nisɔndiya mais c'est vrai que ni mɔgɔw y'i ka baara dɔn a mɛnna mais o de ka fisa donc o dɔrɔn de nisɔndiya b'an kan bi an bɛ sinapo mɔgɔw fo ka nin t'u siɲɛ fɔlɔ k'an dɛmɛ u y'an dɛmɛ fɛn caman na donc voilà donc an b'u remercier ka dugawu kɛ u ka baara ka continuer halisa je veux pharmacien denmisɛnninw kana décourager bɛɛ kana fɔ k'a bɛ taa pharmacie la u ka fɛn wɛrɛw ɲini k'a kɛ ni n'an ye nin daminɛ tuma min mɔgɔ si kun ma dan an na bɛɛ bi mɔgɔw dara na a kɛra ka kɛ donc fo pharmacien denmisɛnninw fana k'a dɔn k'u kunkolo munumunu ka fɛn wɛrɛw kɛ minnu mɔgɔw tɛ ka min ɲɔgɔn kɛ tuguni. Ni lajɛrɛba ye min ni a ye kɛnɛya maabaw fara ɲɔgɔn kan bonyamasegin fana kɛra ka ɲɛsin
pharmacie baarakɛlaw ka lafasatɔn ni o ye syndicat national des pharmaciens privés et d'officines ye olu dɛmɛbaga dɔw ma. Aya tinapo mɔgɔ ye an wele bi n'o syndicat mɔgɔ ye alors ka ɲɛnajɛ kɛ ɲɛnajɛ in kɔni kun ye min ye ka pharmaciens gɛrɛ ɲɔgɔn na u ka don ɲɔgɔn na an bɛ foli bila ka taa tinapo mɔgɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ hakili la u bɛ ka prix di mɔgɔw ma mɔgɔ mun ye baara ɲɛnama kɛ profession pharmaceutique ye furako ta fan na minnu ye baara ɲɛnama kɛ Mali ye o bɛɛ ye hakili ɲuman ye a b'a to pharmaciens b'u sɛbɛ don u ka baara la kosɛbɛ. Nin kɛnɛ min ni o ye soirée gala ye a hakilina ɲuman bɔra Sinapo de la ni o ye pharmacie baarakɛlaw ka lafasatɔn ye. Bi wulada in na an bɛ pharmaciens de fêter pharmaciens minnu u ka domaine na vraiment u ye baaraw kɛ baara minnu diyara an ye donc an bɛ fɛn de d'u ma min b'a to denmisɛnninw pharmacien denmisɛnnin minnu bɛ yen minnu formera sisan nɔ u k'a dɔn ko officine k'o bɛ ka jama cayara sisan donc an b'u n'an ye minnu taara domaine wɛrɛ la ka baara sɛbɛ kɛ ka courage sɔrɔ ka fɛn wɛrɛw kɛ parce que an ka baara la métier ka ca mɔgɔw bɛ min dɔn o ye an bɛ minnu bɛ fura di sinon dɔw bɛ recherche kɛ dɔw bɛ fura dilan dɔw bɛ produits cosmétiques dilan olu bɛɛ b'a la chimistes b'a la donc c'est pour que k'a yira denmisɛnninw na ko officine dɔrɔn tɛ pharmacie ye fɛn wɛrɛw bɛ yen donc n'an ye mɔgɔ minnu bɛ domaine wɛrɛw la o na an yɛrɛ ka domaine n'u ye baaraw kɛ baara minnu ɲɛra an b'u encourager k'u kɔrɔta bi soirée in kun de y'o ye. Lajɛrɛ in laɲɛnamayara kosɛbɛ ni fɔlisen dumanw ye an ka seko ani dɔnko tigilamɔgɔw fɛ ka fara o kan yɛlɛkomɔgɔw fana ye ɲɛda kuran di a ko ma wa fana ɲɔgɔndan belebele fana o bolodara senfɛ ni o ye tɔnbola ye min senfɛ u y'u bolo fa k'a tun fɛn caman na Bazin Guesner o sigiyɔrɔma 15 ka se avion biyew ma Bamakɔ ani Paris ani fɛn caman wɛrɛw minnu ni o dira Sinapo fɛ ni o ye pharmacie baarakɛlaw ka lafasatɔn ye. Walasa o fana bi dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo la min nasira aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka kɛɲɛ ni nin kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ aw ni Fatumata Kane bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.